Pakistan mɔgɔ minnu fagara yɛrɛfaga bɔnbu dɔ la Peshawar olu hakɛ cayara ka se mɔgɔ 100 ma tarata don. Nouvelle-Zélande, Auckland dugudenw tun b'u yɛrɛ labɛn tarata don sanjiba wɛrɛ kama tile 4 a ka don min ka nin kosɛbɛ n'o ma deli ka kɛ sanfiɲɛbɔ dɔw kɔnɔ min ye mɔgɔ 4 faga. Madagascar, drone vidéo kura min bɔra UNICEF fɛ o b'a jira ko faba Antananarivo yɔrɔ bɛɛ ji la hali bi sanjiba tɛnɛso ye jamana minɛ fo mɔgɔ 30 fagara mɔgɔ 20 wɛrɛw tununnen don. Australie famaw ye fanga di ka kɛɲɛ ni fiɲɛmugujugu fitinɛ ye min bɛ Rio minɛ ko cɛkɛda bolo o binna ka bɔ bolimafɛnba dɔ kɔnɔ Newman worodugu yan fan fɛ Perth worodugu kɔrɔn fɛ dugu cɛ. Liban san 3 sɔrɔko gɛlɛya y'a to jamana ka baara kɛ ni wari dɔrɔn ye jagokɛlaw dɔw ye taamasiyɛnw bila minnu b'a jira ko karitiw tɛ sɔn tuguni